ka di aw bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔ fɛn fɛn bɛ k'an su ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na nin wagati na aw sɔgɔlen don Bamako News TV la aw ka chaîne man di ka kunnafoni ɲini k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw ma ladiriya la aw bisimila an ka kɛnɛ kan jamukan don kibaru ale bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma nɛgɛ kaɲɛ 7 n'o dananin gosi la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka se ka kunnafoniw di aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔna na balimaw maa min bɛ ka kunnafoni latɛmɛ aw ye aw balimakɛ n'aw denkɛ n'aw ka kalanden don Seku Tarawele la grande voix le chinois a ye jamukan suit fo ka taa se a laban na kunnafoni camanba de bɛ an bolo an bɛna bɔ ka minnu da aw tulo kan bi ka bɛn bi ntɛnɛn ma min bɛnna décembre kalo tile 23 ma san 2024 aw bisimila an ka kunnafoni kɛnɛ kan balimaw kunnafoni minnu b'an bolo bi a ka ca i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na a y'an suit ka taa se a laban na ka d'a kan kunnafoni minnu bɛ yen a bɛɛ bɛna aw la nisɔndiya a bɛɛ de bɛna aw bɔ fɛn caman kalama n badenw o kunnafoni dɔ bɛ tali kɛ jumɛn na transition na ka na se sisan ma de 2021 à 2024 aw b'a kalama miliyari bi seegin 80 milliards o de yurugu la 80 milliards a kun fɔra ko transition min nana ka yurugu kɛlɛ ka ko caman kɛ mais o wagati la miliyari bi seegin o de yurugu la 80 milliards donc balimaw an ka kiiritigɛlaw dossier b'u bolo u bɛna a maaw wele k'u ɲininka u dalakan na donc an bɛna don o fana kɔnɔ ka détail di aw ma Abubakar Siriki Fɔnba n'ale ye CNT membre ye ale ye dɔ fɔ an ɲɛna Bukuma Bɛli ka plateau kan ni Ala ka diɲɛ ye an bɛna o latɛmɛ aw ye n badenw n'o bɔra yen les sages de Segu sages Bugunikaw fɛ yen u fana ye dakuruɲɛ damadɔni fɔ kalafili ko kan élection ko bɛ cogo di Asimi ka kɛ candidat ye wa ou bien Asimi kana kɛ candidat ye Segu sages u y'u hakilina fɔ an bɛna an da don o fana na an b'o walawala aw ye balimaw n'o bɔra yen fɛn min ye Maroc jamana ale kɔni bɛ ka intervention dɔw kɛ nin wagati in na Faransi jamana ani Sahel jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ delili la an bɛna an da don fana na an b'a walawala ka fara kunnafoni caman kan balimaw nin de ye an sigikan ye bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ko ni sababa bɛn a y'an lamɛn fo ka taa se a laban na aw tɛna dusukasi sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye badenw i n'a fɔ n y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na bi ye ntɛnɛn ye bi ye bonya don ye bi ye karama don ye an bɛ Masa Jabaru deli Masa Jalaki Bali an b'a deli masa min ka masaya bɛnnen don a yɛrɛ kelen dɔrɔn de la an b'a deli Ala ninnu ka Ala an b'a deli masa ka masaya tɛ masa min ka masaya bɔ an b'o masa in de deli Ala kelen Jabar ani ayiwa Allahu wahidu ya zil jalali wal kirani Ala min bɛ yen n'a cogoya ka ca an b'ale masa kɔrɔtalen deli a ka hɛrɛ kɛ jamana ye a ka jamanadenw bɛn kelen ma gɛlɛya jugu min b'an ka jamana kɔnɔ a k'o ɲɔni ka bɔ yen a ka hɛrɛ bonda bɛɛ lajɛlen dayɛlɛ jamana in ye jamanadenw ka hɛrɛ kama a k'an ka ɲɛmɔgɔw a k'u kisi a k'u latanga a k'u don u ɲinibaa jugu kalodibi la ni o ye jamanakuntigi ye général d'armée Asimi Goyita a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen Ala ka kisi ni tanga k'u ye ka sankɔrɔta d'u ma ka jamana in ka ɲɛtaga hakilina ɲuman k'o d'u ma a kɛli ka Ala k'u latigɛ u tile la Ala ka jamana ka ɲɛta kɛ sabatifɛn u bolo a tɔgɔ a n'a manja a n'a makama n'a dawula Ala k'o d'u ma Ala k'o k'a ka Ala ya bonya kosɔn an kuntigi Mahamadu bonya kosɔn kisi ni nɛɛma b'a kan k'an ka nsekoba bonya n'a barika kosɔn kisi ani tanga o b'a kan n balimaw ni ye an dotɔ ye sisan an ka kunnafoni kɔnɔna na an b'a fɔlɔ min na an badenw o de ye 2021 k'a daminɛ o la ka na bila donni min na i n'a fɔ an bɛ bi sefa wari miliyari
80 misega ka tuguni sefa wari miliyari 80 o de yurugu la 80 milliards francs CFA. Ministre kɔrɔw b'o la, ministre wɛrɛw b'o la, ministre kuraw b'o la, maa wɛrɛ b'o la, maa wɛrɛ fɛnɛ b'o la. 80 milliards francs CFA o de yurugu la. O de kun kɔnɔ badenw, kiritigɛlaw ma sigi ka ko in lajɛ ten, ka d'a kan transition yɛrɛ nakan dɔ kɛra min ye o de ye ko yurugu a b'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. La lutte contre la corruption ani dungo juguya, je pense que transition in nana k'a b'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Maa minnu fɛnɛ bɛ transition in maa ɲɛmaaya la, sɔrɔsiw de don, marifa b'u bolo, pistolet b'u bolo, bombe b'u bolo, albatrosi b'u bolo, drone b'u bolo, mugutigi kisɛ bontigiw don. Ɲa dɔn jama kan ka siran olu ɲɛ dɛ. Yɔrɔ fɛn bɛɛ kan ka mɛn olu tile la fɔ yurugu kɛla. Nka n badenw, an bɛ fɛn dɔ fɔ bamanankan na ko dosokɔrɔ t'a sonsori ko bila k'a b'a jatigila la. Zo ye zo de ye. Hali n'i ye mɛlɛkɛ bila zo ɲɛkɔrɔ, a delilen bɛ sonyɛni min na a b'o de kɛ. Mɛlɛkɛ, kana jinɛ jɔ dɛ. N'i ye mɛlɛkɛ ta k'a jɔ zo ɲɛkɔrɔ, ale delilen bɛ sonyɛni min na a b'o de kɛ. O de la zonden ninnu u y'a yira k'a fɔ k'ale ni sɔrɔsiw bɛ yen, ko Asimi tɛ dɛ, ko hali ni jinɛ nana, hali ni mɛlɛkɛ nana, olu b'u ka sonyɛni k'u b'a kɛ. Asimi fana ko anw kɔni an tɛ se k'aw bali o la, sabula maa t'i datigi bali k'a t'a da sago fɔ, maa min bɛ min kɛ maa tɛ i bali k'a kɛ. Nka a kɛlen kɔ min bɛna bɔ a la o fana de ye an b'an sigi an b'o fana de la. A kɛli tɛ kojugu ye koyi, nka n'a kɛra ni fɛn ma bɔ a la dɛ, kuma de bɛ yen. Bo kɛlen t'a cɛlen ye dɛ. An bɛ kuma dɔ fɔ bamanankan na ko gɔngɔrɔnfili a bɛ datugu kunu nege bɔ basa la. O de la n badenw, kiritigɛlaw u ye dossier in ta k'a fɔ 80 milliards miliyari 80 min n'a yurugu la k'a ci basa ku la, k'a bɛ bɔ. Maa 11 bɔɲɔgɔnko a bɛ se o ma, maa minnu ye fɛn yurugu cogoya kɔni ma fɔ an ɲɛna fɔlɔ. Nka kiritigɛlaw ko maa minnu kɛra sababu ye ka ni yurugu u bɛɛ lajɛlen bɛna wele k'u ɲininka u dalakanw na. Wari in n'a y'a sɔrɔ u y'a dun u b'a fɔɔnɔ, o ye kelen ye, u ni kaso min ka kan o fana bɛ da o kan. O de la Abubakar Siriki Fɔnba, ale ye CNT mɔgɔ ye, ale tun welela Abu Mabel ka plateau kan. A ye dakuruɲɛ damadɔ fɔ an ɲɛna ko in kan, an ka jɛ ka lamɛnni kɛ, an bɛna faamuyali caman sɔrɔ. Koba dɔ kɛra jamana in kɔnɔ nin waati laban in na, an ka jabaraninso ORTM a taara procureur général ɲininka. A ka laseli dɔ senfɛ procureur général da sera ma k'a fɔ ko miliyari 80 ko o bɛ cogo min na ko a kɛlen k'a ŋanamuŋanamunen don. O kumana ɲinini kɛnɛna la maa 40 sira kelen b'o la, o maa 40 na maa 11 o ye ministre kɔrɔ ye. Honorable Fɔnba, nin kɛra transition kɔnɔ cogo di? Très bien. Vous mais il faut. Aw ni ɲininkali ninnu de bɛ anw kɛnɛya quoi. Ni James kuma na sa. Président ka volonté politique tɛ. Miliyari 80 a bɛ tunu est-ce que a bɛ yen? A tɛ yen. N'a sɔrɔ président kɔni sigana b'a la a tɛ yen. Ni président ma jɛ n'a ye, procureur bɛ bɔ ka rapport kalan. A tɛ se. Ni président ma wari bɔ k'a ye rapport kɛ, rapport bɛ a yɛrɛ kɛ. Ayi. Mais président bɛ se ka jɔnni bali ka sonyɛni na? Maasi. An ka dɔgɔtɔrɔya théorème dɔ b'a fɔ ma ko théorème de Yohari. C'est-à-dire fenêtre 4 de bɛ adamaden bɛɛ la. Fenêtre fɔlɔ, e b'u b'a dɔn min bɛ e la, anw b'a dɔn e ye mun ye. Fenêtre 2nan, e de b'a dɔn min bɛ e la mais mɔgɔ tɔw tɛ min dɔn, e de i bɛ min dɔn e la. 3nan, anw de b'o dɔn e la mais e yɛrɛ t'o dɔn. Mais fenêtre 4nan e t'a dɔn, mɔgɔ wɛrɛ t'a dɔn fo occasion dɔ ka na. Ni kun y'a fɔ ninnu ɲɛna k'u ye nin wari ta ko zon don, u b'a fɔ k'u tɛ zon ye. Mais u bilalen a la, u ma kɛ yan. Mais Asimi de ye u bila k'u ka suɲɛ. A ye jɔnni bila k'u kan, mais Asimi ye kuma kelen de fɔ.
a ko n'i y'a ta caw i b'a bila caw donc rapport mana bɔ a bɛ kuma minnu y'a kɛ u bɛ wari in sara mais n'an bɛ fɛ maliyɛnw ka mun faamuya an y'a fɔ n delila k'a fɔ n ka kuma na n ko hali transition kɔnɔ n'i y'a suɲɛ a bil'i kunna min bolodalen bɛ Mali la i y'a ta caw i b'a bila caw. Voilà. Voilà. Maintenant mun ka gɛlɛn maliyɛnw ma nin wariba minnu bɛ ka suɲɛ yala u bɛ ye wa u tɛ ye o de ye ɲininkali ye. 2019 à 2022 à dossier de corruption 351 milliards. Donc quand il y a 2019 ayi mais kana kuma de ɲɛfɔ ɲɛna. OK. Yurugu fɔlɔ 2019 2022 351 milliards u taara yurugu la mais an bɛ yɔrɔ min na i ko bi bubu 91 milliards b'a an ka poche kɔnɔ fɔlɔ ye grâce à Assimi. Est-ce que Brati justice yɛrɛ ni impôt ni ɲɔgɔn cɛ wari ladon na mais a ma daminɛ dɛ à partir de janvier la caisse de saisie agent de saisie b'u wari bɛna suuru de fa bɛ kɛ kɔnɔ k'a bɔra fɔ jigilatigɛ bɛ dɔ fɔ a jamana in kɔnɔ a b'i saisie b'ula ka taa jamana kɔnɔ maliyɛnw k'a dɔn hali ni ka sɔrɔ bɛ an feere k'an ka jamana wari bɔ mɔgɔ si tɛ to yen k'i bɛ kaso kɛ ko i t'an ka wari sara i b'a sara de donc kaso dɔrɔn tɛ tugun kaso dɔrɔn tɛ kaso kɛ maintenant o bɔlen kɔfɛ ni rapport min bɔra kaso i bɛ taa fara dossier wɛrɛ kan mun wari ka ca ni nin olu ye nin de ye o b'u ye nin de ye Assimi bɛ dugu wuli dɛ mais a dun y'a fɔ ko i kana y'a la dɔrɔn a tɛ don mɔgɔ si ni sariya cɛ a tɛ don mɔgɔ si ni sariya cɛ a tɛ don mɔgɔ si ni suɲɛni cɛ i kana y'a la dɔrɔn ça c'est vrai maintenant ni nin kuma fɔra dɔw b'a fɔ ko mais k'aw bɛ ka nin kɛ yanni a ka to k'a suɲɛ a t'a bali yan bu an y'o fɛɛrɛ fɛnɛ tigɛ o ko digitalisation kɔrɔ de ye k'i bolo kana maga wari mugu la wa n'i y'a mɛn i y'a ta i ni wari yɛrɛ contact kana tɛmɛ aw cɛ bon ninnu ye u ni wari tun bɛ contact de la donc o de jateminɛna ko bon aw bolo bɛna bɔ wari la a bɛ tɛmɛ nɛgɛjuru sira fɛ c'est pour cela maliyɛnw ka u yɛrɛ motiver n'i kan ka contravention min sara a sara nɛgɛjuru sira fɛ hali n'i b'i tagama ka taa wari sara t'a sara tant que wari bɛ tɛmɛ tigɛ kɔnɔ la sitanɛ de don donc on a pris des mesures la digitalisation o kɔrɔ de ye i tɛna se ka jamana ka wari suɲɛ parce que a taasira bɛ dɔn wa a tɛ tɛmɛ e tigɛ kɔnɔna yɛrɛ fɛ tiɲɛ don donc o ye mesure dɔw ye code pénal et code de procédure pénale an y'o mun adopté fɛn dɔ de b'a kɔnɔ i tɛ bila an ka kaso kɔnɔ bilen k'i balo kaso ne yɛrɛ bɛ nasɔngɔ bɔ a yɛrɛ ni ka kaso ni nana nin na ɲɔgɔnna la i bɛ bila de ka fɛɛrɛ dɔw kɛ soit montre électronique bɛ don i tɛgɛ la ou bien i ka mesure bɛ restreint pour te permettre k'an ka wari ɲini ka na i tɛ ka montre kuma min fɔ yan a donna ba la wa a donna ba la a ye foro ɲini an ka kalo jan tɛmɛnen a ye foro ɲini a k'u bila o kɔnɔ o bɛɛ mesure o projet tɛmɛna o projet de tɛmɛna code pénal ni code de procédure foroko in de don a la quoi Mali Sénégal an bɛna o mesure bɛɛ ta donc k'a fɔ k'i bɛ faso wari dun ka taa kaso ka bɔ ka i ja wari na o tɛ dɛ i bɛ wari sara de an b'a facilité i bɛ to kaso la i ka liberté bɛ restreint mais i wari min dun jamana kɔnɔ i b'a sara o ye se ka mɔgɔ to kaso la ka sɔrɔ a bɛ ka wari ɲini a tɛ ka foyi ɲini k'a balo fu la o a ka wari maralen b'a bolo kɛnɛ ma e bɛ k'a balo so kɔnɔ an t'o kɛ wari min b'i bolo komi e y'a dɔn ko wari ka sara i bɛ bɔ ka moratoire kɛ k'an ka wari bɛɛ sara fo ka taa ban sira ni sara kɛ y'a da ye donc i y'a ta caw i b'a bila caw ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna dɔrɔn Assimi yɛrɛ de ka volonté ye a ka dɔn jɔn ye suɲɛni kɛ wa n'i y'a kɛ fɛnɛ i bɛ nɔ minɛ wa n'i nɔ minɛna i jamana ka wari min dun i b'a sara donc c'est pas diabolique i kana n'a fɔ ko wa ko transition yɛrɛ kɛra suɲɛni ye maliyɛn kun ye san 30 de kɛ suɲɛni de kɛra an ka mode de gouvernance ye suɲɛni de kɛra an taabolo ye 10% intérêt o de kɛra an taabolo ye n'i nana ni projet a tɛ tɛmɛ f'i ka taa wari dɔ di dɔ ma o k'o minɛ o ye tiɲɛ i yɛrɛ ka marché di i ka wari tɛ sara n'i ma 10% voilà ala Mali kun kɛra o de ye koyi bon maintenant sisan wari de bɛ ka merci Assimi donc vraiment maliyɛnw k'a faamuya ko 80 milliards Assimi ka volonté de don ni wari min suɲɛna ka da kɛnɛ kan ni min kan ka minɛ o kan ka minɛ donc ɲinini bɛɛ kɔfɛ dossier bɛ taa di procureur dossier bɛ taa di procureur ma a b'a saisi a b'an ka wari récupérer
wa bu ni wari in fɛnɛ la m'o layidu ta tant que an bɛ ɲina n'an bɔra kalama ni fɛn fɛn sarala wari la an b'o di jamanadenw kulo kan 80 miliyari in na ni sarala o de kama don la n ko an ka karamɔgɔ Mayi Watara ma mun b'a fo parce que mɔgɔ caman minɛna ko ni wari mugu ba dunna mais a kun t'a dɔn joli sɔrɔla n y'a fɔ a ɲɛna n ko 51 miliyari sɔrɔla bi an bɛ yɔrɔ min na 91 miliyari de sɔrɔla yurugu 322 miliyari la 91 miliyari bravo à la justice. Nous avons dit 2025 bɛ daminɛ agent de saisie des biens wari dɔ bɛna sɔrɔ a ka bon e hakili ma ayi n ka taa juru ta mɔgɔ ala sɔnna ma merci beaucoup l'honorable du peuple ni ne ka d'an ye il s'appelle n'an tɛ min dɔn i ka n'a fɔ an ye n'an y'i wele n'o tɛ an b'a dɔn k'a fɔ i sɛgɛnnen don bi kojugu honorable an b'a fɔ k'a fɔ fɔlɔ-fɔlɔ min tun bɛ kɛ maaw b'u profiter jamana la i b'a ye k'a fɔ nka i b'a ye k'a fɔ u bɛ tila ka t'u damakulu sigi politiciens taaboloba de kun ye nin wa maa caman b'a fɛ k'a b'a yɛrɛ jagoya terikɛ transition ka sɔrɔ transition jugu don wulikajɔ ani cɛsiri e ni maa caman cɛsirilen don nin baara in na k'a yira k'a fɔ Buguni kɔnɔ. Merci bien, merci Aboubakar Sidiki Fomba. CNT mɔgɔ don ni tun y'ale mankan ye. An ye min fɔ o kelen de don koyi. Maa si tɛ se ka maa bali k'i tɛ sonyani kɛ. Mais n'i y'a dun i b'a fɔnɔ de. Et puis min yɛrɛ balila na a b'a dɔn nin ye transition yɛrɛ kɔnɔna ye quoi. Cɛ mais n ye bamanankan min fɔ n bɛ segin a kan koyi. Ko dosokɔrɔ ta sosori cogo dabila k'a b'a buranna na. A t'a dabila dɛ. Marifatigiw tile ka taa sonyani kɛ olu ka wagati la. Mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ zon kantigɛ zon faa kama. Zon bɛ faa ni fɛn min ye. Zon bɛ ta tiɲɛ ni fɛn min ye. Zon minɛna mulɛti ou bien malɛti de o b'u bolo. Jɔlɔkɔ in b'u bolo. Kasobo kiletigiw mugubontigiw seri kɔnba ni bɛrɛdamutigiw dɔrɔnitigiw maa minnu yɛrɛ bɛ yen ka zongɛ basakili ci olu tile o président o ye o jamana o président o ye zonfa président ye a premier ministre o ye finitigilaka ye a ministre de défense o fana ye finitigilaka ye a santé ministre o ye finitigilaka ye ani jumɛn yɛrɛ a bɛɛ finitigilaka sécurité d'état o finitigilaka CNT assemblée kɔnɔna o président o zon minɛna jamana institution ba fɛn fɛn bɛ yen a ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ zon minɛnaw finitigiw olu tile e ka taa sonyani kɛ olu fana tile la maa bɛ fa y'i yɛrɛ fa ministiriya t'o la ministiri kuraya t'o la ministiri kɔrɔya t'o la n'i ma su gosi ɲɛnamaw tɛ siran ɲɛ. Ma ye Asimi delila ka bɔ k'a fɔ k'ale cousine dɔ ou bien a jumɛn yɛrɛ a delila ka manamanafɛn dɔ ci téléphone na dɔrɔn u y'a minɛ u y'a datugu o y'ale yɛrɛ cousine ye n t'a dɔn n'a bilala sisan ou bien n'a bɛ yen halisa fiɲɛ min ma kolonkala to u bɛ kolo to aw ma siran k'a fɔ ko Côte d'Ivoire président ɲɔgɔnna dɔ de b'an ka jamana na cɛ ni tɛ hinɛ koyi est ce que aw bɛ Asimi dɔn aw kana sumalen lajɛ tan a sumalen don fɛn min kan a t'o dɔn dɛ. N'i ye mɔgɔ sumalen ye a ɲɛɲini k'a dɔn karisa sumalen don mun na o ɲɛɲini k'o dɔn dɛ parce que i b'a dɔn dɔw bɛ yen n'olu ye mɔgɔninfin sumalen ye a bɛ k'u kɔnɔ ko tu es faible ou bien ko i tɛ mɔgɔ ko gɛlɛntigi i tɛ se ka kojugu kɛ mɔgɔ la mɔgɔ fari fagalen nin yɛrɛ de y'i ka attention o tɛ Asimi ye dɛ Asimi fari fagalen don mais fɛn min b'a kɔnɔ a t'o dɔn dɛ jijukɔrɔ sa don dɛ a ye sabali kɔlɔnkɔnɔ bama don. Asimi ye kɔlɔnkɔnɔ bama ye crocodile dans le puits nɛni tɛ dɔgɔlima tɛ nka bamanankan na tɛmɛsira don kɔlɔnkɔnɔ bama de don dɛ a tɛ se mɔgɔ ma kɔlɔnkɔnɔ bama tɛ se mɔgɔ ma mais ni e fɛnɛ min porokotola ka jigin a kan i ɲɛnama tɛ bɔ ça je vous le dis hein je vous le confirme donc maa minnu ye wari in ta mɔgɔ m'aw fa aw yɛrɛ de ye muru don a yɛrɛ kɔnɔbara den la k'a farafinya ka d'a kan aw ti to ni fɛn ma bɔ aw ta in na cela veut dire que transition nalen ye kuma min fɔ tiɲɛ tɛ c'est pas vrai donc kow bɛ yen dɛ je dis bien kow bɛ yen mɔgɔ ye maa minnu ye fɛn yuruguyurugu a bɛ se maa 40 ɲɔgɔnna ma 40 personnes siga kelen bɛ olu de la maa 11 o ye minisiri kɔrɔw maa 10 ani maa 1
maa ta ni kelen donc k'o bɛ yen dɛ aw k'o suyɛniba in o bɛna mun de ɲɛ Mali ye sisan wa k'o bɛ yen dɛ nin si tɛ to yen mais fɔ n b'a yɔrɔ dɔ fɔ c'est là-bas que o man diya ne kɔni ye je ne suis pas d'accord avec à ce niveau o ye jumɛn ye ko fɛn dɔ électronique montre bracelet électronique bɛ don u tɛgɛ la u bɛ to so mais u y'o min kɛ suyɛni min n'a gbɛnna ka jɔ o la mais o ye crime de ye o c'est un crime criminel dɔw bɛ se ka kɛ kaso la cogo di ko dɔw ta ka kɛ montrelama ye an k'o jateminɛ kɛ dɛ an k'o yɔrɔ jateminɛ kɛ et puis ni maa minnu y'a suyɛ u ka fɔ mɔgɔw ye karisa de don o ye kelen ye n'u ye wari min sara ka fɔ fana bon u ye nin wari in sara a ko tɔ bɛ kɛ cogo min na a bɛ kɛ ten wa yanni aw ka bracelet électronique don u tɛgɛ la a ye foro belebele dɔ ɲini a ka t'u bila yen u ka ci kɛ office du Niger kɛnɛ tɔ baraba bɛ yen a y'o labɛn ni maa minnu minɛna nin crime sugu ninnu na a ka t'u bila yen u ka sɛnɛ kɛ k'a di maliyɛndenw ma an ka dun k'an kɔnɔ fa awɔ Kulikoro sira min dilatɔ filɛ wari kelen a ye n'u bila Malifuruya la yen minisiri maa 11 min n'a fɔra k'olu b'a la ani a tɔw n'a gɛnna ka jɔ u la u bɛ wari sara o ye kelen ye a bɛ tila ka n'u bila Kulikoro sira in ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Kulikoro o siraba min filɛ ka gira tan Gabriel Touré sira in ka taa ka na fɔ Kulikoro sira in na a y'u cɛ a ka n'u bila Malifuruya la yen u ka mansinba bulldozer ninnu u k'o boli u ka bɛnniba ninnu u k'o boli ko permis b'u bɛɛ bolo ka ban a b'u former o tɔnin na dɔrɔn poids lourd ninnu u k'olu boli u ka burɛti ta u ka piki ta u ka seni kɛ u ka bɔgɔ cɛ u ka bɛnni fa n'u bɛ gudɔrɔn da la ni mɔgɔw y'u ye o la u bɛ maa wɛrɛ siran k'a ɲɔgɔnna kɛ mais o tɛ kojugu ye o mais yɔrɔ dɔw la n ko n'i sɔrɔla nin ɲɔgɔnna na i b'i fa ɔ mais n'olu ta danna nin ma o ye tare de ye a y'u bila Malifuruya la u ye wari min dun u b'o fɔnɔ u bɛ tila ka bila Malifuruya la n'o kɛra maa tɔ minnu bɛ yen u b'a jɔ mais jamana in ɲɛnina président min filɛ yen an yɛrɛ fɛ n ko bɛɛ bɛna siran ninnu ɲɛ ka suyɛni kɛ an fɛ ko bɛɛ bɛna malo ninnu ma ko dɔ bɛ yen k'o dabila ɔ jaa u tɛna dosokɔrɔ ta a sosoriko bila k'a b'a buranna na nka dosokɔrɔ bɛ kili da zen in na n'ala sɔnna yɔrɔ kɔni olu tɛ kili da dɛ nka dosokɔrɔ bɛ kili da zen in na n'ala ka diɲɛ ye n badenw an b'o dossier datugu les sages de Ségou ni bɛɛ b'u dɔn o la Segukaw don jamana kow la u yɛrɛ bɛ bɔ u bɛ kuma ko fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔna na a kɛra ɲuman ye o a kɛra juguman ye o an y'a ye ninnu bɛ bɔ u b'u hakililaw fɔ o de hukumu kɔnɔna na Bugunikaw fɛ yen les sages de Ségou u taara u yɛrɛ sɔrɔ yen n'i ma fili bulamina mini in dayɛlɛli la a bɛ sɔn ka kɛ o ye o sen fɛ u ye kuma ta u kumana hakilila min bɛ u yɛrɛ la ka ɲɛsin kalafiliko ma élection yala olu fɛla ye a ka kɛ ye wa ou bien a kana kɛ ye u fana fɛla o ye Asimi ka kɛ candidat ye wa ou bien a kana kɛ candidat ye u yɛrɛ fɛla de ye jumɛn ye transition ko kan kɛrɛnkɛrɛnnen na Asimi ko kan les sages de Ségou u y'o bɛɛ walawala an ye an ka jɛ an k'u lamɛn an bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la. Anw mago tɛ élection na nin waati Bugunikaw anw mago bɛ élection na wa ayi an m'an bɛn anw mago b'a la wa voilà donc élection ko kuma de bɛ an degun ka d'a kan mun na anw janfara san 30 monsieur le gouverneur anw de ye sɔrɔdasi fanga bin ko kana ni démocratie ka sɔrɔdasiw gɛn ka bɔ fanga na ala ka hinɛ général Musa Tarawele la ko diyagoya fanga don ko a ka fanga taabolo man ɲi monsieur le gouverneur ka an ka jamana ta k'a kalifa ni politique maa ninnu na san 30 anw ye jaabi jumɛn sɔrɔ a la san 30 kɔnɔ monsieur le gouverneur an ye jaabi min sɔrɔ ni san 30 in kɔnɔ a fɔlɔ o ye ka an ka armée da k'a faga
ka an ka armée bɛɛ k'a ci maa min na an bɛ waso n'an ka armée min ye diɲɛ bɛɛ fɛn min kan ka dilan dugukolo kan hali bi ala subahana wa taala ko kuranɛ kɔnɔ a ye dɔnnibaaw ɲininka ko an ye ala bɛɛ nin fɛ o ye guerre de ye u y'an ka armée faga san 30 ka tila k'a fɔ an ye ko armée ɲuman ye menace ye démocratie de ma mais démocratie yɛrɛ jamana min na o de ye Amérique ye Amérique ye première puissance donc monsieur le gouverneur anw y'a y'u y'an ka armée faga ka maliba kɛ anw bolo maloba ye pour ce que kuma bilen ni mali ye maliyɛn bɛɛ malolen kun don mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ninnu nana ka na mali wuli k'a jɔ u y'o k'anw na san 30 monsieur le gouverneur denmisɛnninw ye sini ɲɛsigi ye denmisɛnw de bɛ jamana jɔ u ye an ka denmisɛnw ka jamana ka usine bɛɛ privatiser ka tila k'a bɛɛ lajɛlen datugu ka jamana faga k'a bila an ka denmisɛnw de bɛ ka sa kɔgɔjibaw la an ka sini ɲɛsigiw de bɛ ka taa don kasojuguw la an ka sini ɲɛsigiw de bɛ jamana kɔnɔ cogo kɔnɔ ka baara kɛ k'u bɛ n'u mansaw balo olu de ye o kɛ anw na ka sɔrɔ ka t'u denw balo n ba ni nasara jamana na ka double nationalité d'u ma ka tila k'a fɔ k'u bɛna anw mara yan tuguni monsieur le gouverneur anw tɛ sɔn ma bilen monsieur le gouverneur cikan de don élection na cikan de don k'a di aw ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye an ka kɛnɛyasow faga u bɛ t'u taw furakɛ kɛnɛ ma u y'an ka ekɔliw ci u bɛ t'u taw kala kɛnɛ ma monsieur le gouverneur ninnu ye nin bɛ ka anw na san 30 o de la jamana kɔnɔden ye sɔrɔdasiw gɛn ka bɔ yen k'a fɔ ko ninnu kana fanga na san 30 ye fanga d'u ma an y'a y'u y'an janfa an fana y'u gɛn ka bɔ yen ka fanga di sɔrɔdasiw ma an bɛ sɔn sɔrɔdasi fanga de kɔnɔ fo jamana ka dilan. Merci. Voilà, laissez-le dire. Donc, o de sababuya la Segu Sajiw ko kuma laban na ko u tulo bɛ kuma min na ko politikimɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ko u y'a mɛn u y'a faamuya min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko sɔrɔdasi ka jamana ye marifa san so parilan tɛ ko ka taa jugu kɛlɛ kungo kɔnɔ k'a niti maa min ye patriote fɔlɔ o de ye sɔrɔdasi ka a sɔrɔla ka san a jaabi kɔ o tuma Segu ni Sikaso ni Mali région u ko olu dɔnnibaaw olu fana bɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ o cɛ bɛ se min na jamana in kɔnɔ jamana in tɛ jugu a kɔnɔ yan a kɔ kan a nazara jamana ni Ala subahana wa taala sɔnna a ma min ye k'a dɔn k'a fɔ le 1er février Segu Dakalakulu la ko dɔnnibaaw bɛ yɛlɛ Dakalakulu la ka tasuma da ninnu kɔnɔ ni Ala subahana wa taala ka Merci beaucoup, Imenta. An b'i fo k'i tanu k'i barikada kuma ɲɛna a ti tɛmɛ nin kan t'i tɛgɛ di gouverneur ma teliya la a ye sira jɔ a kɔrɔ a ka taa gouverneur fo kuma ɲɛna an b'i fo k'i barika Imenta a ti tɛmɛ nin kan foli ɲɛna a ye taa a ye tugu a nɔfɛ a ka taa faamaw fo k'a ɲɛmaw fo n'o ye Burkina Mali Niger. D'accord, Mbalmao, tu es les sages de Ségou. Monsieur Oulou Mangaï, les sages de Ségou. Bon, en même temps, il faut en tant que Ségou ka ou bep makando. Mais en fait, les sages de Ségou. Il n'a pas un reba même métier comme il a mais Ségou ka bête, Ségou ka ou bête. A bɛ se ka kɛ ninnu bɛ kuma min fɔ maa u bɛ sɔrɔ Segu nin tɛ maa minnu hakili la ye olu bɛ sɔrɔ yen mais en tout cas an bɛ ninnu dɔn ni min kɔni ye o de ye les sages de Segu ye u ye min fɔ sisan n b'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ a la détail ba t'an bolo ka fɔ nin yɔrɔ kan sabula o hakilila don an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn Ala ka a ko in ni sababa bɛn mais n dalen bɛ yɔrɔ kelen kɔni na les sages de Ségou là ou dalakan barika b'a la dɛ ma gwanzanw tɛ dɛ n yɛrɛ ye Ségou ka ye o n b'a dɔn a ko bɛ kɛ sira min fɛ n bɛ fitinin dɔn a la ninnu barika b'u ka kuma la dɛ ne ma ninnu bɔlen ka maa si danga k'a ma yeli kan o ma kɛ fɔlɔ hali Faransi ka ko ninnu na tan Faransi ka nin ko kirikara ninnu na ninnu de fɔlɔ bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa tugu Faransi la olu ni Seko yi ba nin kɔ Amadu Ala ma hinɛ n'a na ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen
bani Muhammadu min bɛ sugo kan kɔrɔ fɔ mɔgɔw ye tan olu de bɔra k'a fɔ k'u bɛ taa tugu Faransi la Saji de Segu ka o bɔ don kana bila bi la makɔrɔ ma fɔ ko alhamdulilayi ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko bo kɔrɔtɛ bɛ tubabu minɛ o fɛn ninnu ne fɛ n k'a tɛ foyi kɛ tubabu la mais ala ko tiɲɛ les sages de Segu u ka kɔrɔtɛ a ye Macron minɛ dɛ a ye Emmanuel Macron minɛ fɛn kelen de bɛ yen mun ɲini u fɛ n'u sera k'o kɛ o bɛ diya kosɛbɛ u ka ko dɔ kɛ cogo min na a n'a ka muso in musokɔrɔba in u ka bɔ ɲɔgɔn bolo quoi parce que o de bɛ ka kamalen in jama ka kɛ ko caman kan o de bɛ ka Macron jama ka a bila fa filanw na o de bɛ ka Macron jama k'a bila ba filanw na o de bɛ ka Macron jama k'a bila jamanaw la ala ye barika don jamana mun na parce que musokɔrɔba b'a bolo a bɛ malo jɔn ma e kɔrɔ o kɔrɔ i ma kɔrɔ ni Emmanuel Macron muso ye a bɛ bonya ko mun kɛra parce que Emmanuel Macron yɛrɛ fɛ président caman bɛ jamana ninnu kɔnɔ ale denw don quoi ale yɛrɛ fɛ olu ale denw de don donc mɔgɔ b'i den mara cogo min na a b'a essayer k'olu bɛɛ mara ten parce que a ka musokɔrɔba in a muso in n'o y'a ka tubabu musokɔrɔba in ye o bɛ président ninnu caman sɔrɔ den ye donc ale yɛrɛ fɛ sisan olu bɛɛ y'ale denw ye donc a t'u bonya ni musokɔrɔba in bɔra a bolo sisan a tɛna a yɛrɛ kundamana dɔn ka mɔgɔw bonya donc Sage de Segu an b'o de ɲini u fɛ sinon u ka kɔrɔtɛ a ka farin dɛ u ka danga ninnu a bɛ minɛ dɛ Macron tɛ k'a fɔ alhamdulilayi bon an ye jate minɛ Sage de Segu ka bɔli de kɔfɛ a ko ninnu daminɛna o nɔ don o nɔ tɛ o ne kɔni t'o dɔn nka olu ka nin ko ninnu de kɔfɛ Macron binni daminɛna wa u y'a kelen kɛ CEDEAO la o y'a sɔrɔ Burkina ma bɔ fɔlɔ o y'a sɔrɔ Niger ma fara anw kan fɔlɔ a bɛ Libi CEDEAO tɔ t'a tɔgɔ bolo donc bɛɛ k'i méfier Sage de Segu la o ma ɲi dɛ voilà n balimaw an bɛ yen bila halisa an bɛ to an ka kunnafoni kɔnɔna na n balimaw an bɛ kunnafoni min ta sisan o bɛ tali kɛ min na o de ye an ka jamana kɔnɔna na cɛ dɔ sɔrɔla min n'ale tun bɛ fɛ k'i yɛrɛ fa Bamakɔ yan o yɛrɛ fa ale ye fɛɛrɛ jumɛn de sɔrɔ o la o ti dɔwɛrɛ ye dɛ a ma juru don a kan na dɛ a ma marifa ta k'a b'o ci a yɛrɛ la dɛ ɲinɛfa fura ɲuman feereta bɛ sɔrɔ bitigi la dɔrɔmɛ 5 a ma t'o sa k'a b'i yɛrɛ fa n'o ye dɛ nka cɛ in ale kɔni ale taara kuranputo de sanfɛ kuranputo min don haute intention ninnu olu bɛ yɔrɔ min na o tuma kamalen a taara yɛlɛ olu de ba la k'a fɔ k'a bɛ kuran bila a yɛrɛ la a yɛlɛlen o ba la o m'a bɔ ɲ'a dɔn n'i kun yɛlɛla o ba la n'i ye kuran bila i yɛrɛ la o y'a bannen ye nka a tilala ka kule bɔ ka mɔgɔw wele ko mɔgɔw ka na k'ale bɛ fɛ k'a yɛrɛ fa donc o kɛlen sa mɔgɔw kɔni ye wele bila sapeur pompier mɔgɔw ma olu fana y'a tulo magɛn ni ka sɔrɔ ka taa kamalen ni ka bɔ bolo la ko kɛra cogo di mun de ye cɛ in mun de y'a bila nin na k'a fɔ k'a b'a yɛrɛ fa fɛn min ye maa dɔ ye maa min ni baara in ni a caman kɛra ale ɲɛna ayiwa ale y'i hakilila di a ko kan sabula maa in a kun ye kuma caman fɔ ɲɛna a ka ko in kɛ a tun bɛ ka mɔgɔw wele fɛn min yɛrɛ bɛna ale bila k'a yɛrɛ fa a tun bɛ k'o kumaw expliquer o tuma an ka nin cɛ in lamɛn Chorno ale ka kuma galama na. Sinon i tɛ niveau sɔrɔ tension na ko kuran m'i sisi o tension sanfɛ sinon i tɛ niveau sɔrɔ tension na ko kuran m'i sisi o mais a tun bɛ sanfɛ dɛ a tun bɛ fo sanfɛ yɛrɛ de. mais ale yɛrɛ ni heure bɛɛ kɛ a ma sɔn k'a yɛrɛ filɛ o b'a yira k'a y'a hakili muru dɔɔnin dɛ. non est ce que a tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga parce que ne yɛrɛ y'o de fɔ k'u k'a to yen ni yɛrɛ fa kɔni a tɛ taa a man ka tɛmɛ minute 2 ou bien minute 1 kan o nka a ye bɛɛ kɛ a m'a yɛrɛ fili de 18h 19h 20h heure 3 bon a tɛmɛna na depuis donc fo ka n'a kɛ mɔgɔw y'a nɛgɛ ko depuis 17h a tɛmɛna na bon ne bɔra yan 20h ka taa n kun i ɲɛ b'a la u ye ne wele ko ji don ne y'a nɛgɛ k'a lajigin parce que bari ko u ko ko wari de b'ale kun ko a ka jigin a ka problème k'ale b'a bɛɛ ɲɛna o ka jigin kun kɛr'o de
o yɛrɛ ka explication na quoi k'ale wali saga dɔ feere garabali la ko juru bɛɛ b'ale la a y'o bɛɛ fɔ je donnen sanfɛ wallahi i tɔgɔ tuguni fɔ Mayiga Ibrahim Mayiga merci Ibrahim donc k'a yira k'a fɔ nɔgɔ t'a la an balimakɛ peut-être i b'a sɔrɔ a yɛlɛlen poto sanfɛ a ye dugumana ye a y'a hakili jagabɔ parce que k'i yɛrɛ fa fana a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn donc an bɛ a ɲini ni gɛlɛya bɛ diɲɛ maa o maa la Mali kɔnɔ mɔgɔw ka n'u yɛrɛ faga ayiwa an badenw a ye nin kuma in mɛn nin kawale de ko k'a bɛ taa yɛrɛ fa ne yɛrɛ kɔni fɛ kɔni nin bɛ dɛmɛbaa ɲini de la n'o tɛ nin tɛ fɛ k'a yɛrɛ fa parce que cɛ o cɛ n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga i fa'ale de mɔgɔw bɛ bɔ a kalama k'i sara n'o tɛ maa man ka bɔ o kalama o parce que e m'a fɔ mɔgɔ ye k'i b'i yɛrɛ faga normalement mɔgɔ man ka bɔ a kalama k'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga o i salen de b'i ye o e bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga mɔgɔw ka tila ka e minɛ k'a sɔrɔ e ma sa a ɲɛfɔ dɛ n'o tɛ an bɛ fɛn fɛn ye troisième point kɔnɔ e ma ye mɔgɔw bɛ bɔ o kalama waati min o b'a sɔrɔ baara banna ka ban n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ faga maa ti bɔ o kalama dɛ voilà i salen de mɔgɔ bɛ bɔ o kalama donc mais a bɛ faamuya parce que a b'a dɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye na jamana in kɔnɔ nin wagati in na gɛlɛya bɛ yen dɛ walayi gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan mais nin ta kɔni ma d'a la ni nin bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga peut-être fantanya bɛ nin na ou bien nin bɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ ni mago bɛ dɛmɛ ɲini na n'o tɛ fagali k'a fɔ k'a bɛ nin ma a bɛ bali nin na mais a tɛ bali ka kɛ fana parce que n badenw gɛlɛya yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen sisan gɛlɛya bɛ yen dɛ cɛ caman bɛ yen bi u ni k'u cɛ u musow tigiya la dutigi caman bɛ yen bi u ni k'u cɛ u denw tigiya la u ni k'u cɛ denbaya tigiya la k'a sababuya kɛ gɛlɛya ye c'est chaud partout wari yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la bilen fɔlɔ la samiyɛ tun tɛ se ka se k'a ban k'a sɔrɔ denmisɛnninw ma bɔ wari binnen kan mais sisan diɲɛ bɛ wuli i tɛ wari binnen ye bilen hali ni diɲɛ bɛ wuli i t'o ye bilen sɛgɛn yɛrɛ de bɛ yen sɛgɛn bɛ yen dɛ ko cɛ in ko juru de cayala ale la a bɛ fɛ k'a yɛrɛ faga bon san laban kow fana don dɛ u ka cɛ in fana u k'a sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ parce que n t'a fɔ n ko cɛ in y'o mɔgɔ ye mais kolobo kalaba mɔgɔw bɔlen bɛ sisan u bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma maalankolonw bɔlen don sisan u bɛ sɔn diɲɛ ko bɛɛ ma donc u k'a ɲɛɲini ka ɲɛ ni cɛ in ni sɛgɛn de b'a la u ka taa ni baroni ɲɛ yira ɲɔgɔn na walima u ka taa ni mamala ninnu ɲɛ yira ɲɔgɔn na walima u ka taa ni baruba ninnu ɲɛ yira ɲɔgɔn na olu bɛ se ka ɲɛ a ma ka dɔɔni d'a ma min bɛ waatinin tɛmɛ parce que a bɛ faamuya fana gɛlɛya bɛ maa bila ko caman na hali n'a y'a sɔrɔ ni kun tɛ fɛ k'a yɛrɛ faga nka i bɛ taa sɔrɔ a désespérelen don koba dɔ la a bɛ fɛ mɔgɔw ka bɔ a kalama parce que nin kɛlen min filɛ médiaw nana cɔrino yɛrɛ tun bɛ yen ouverture média ani yɔrɔ wɛrɛw donc a bɛ polémique kɛ mɔgɔ caman bɛ bɔ a kalama n'a ye nin kɛ sisan ni mɔgɔ caman bɔra a kalama a bɛ se ka kɛ sababu ye ka sababu ɲuman dɔ dayɛlɛ a yɛrɛ ye n b'a jigiya k'a ko ye n'o tɛ fagali kɔni n'o b'i ma i fa'ale de mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka bɔ o kalama mais e yɛrɛ k'i to sanfɛ i yɛrɛ fa kun fɔ mɔgɔw ɲɛ halisa tɔɔrɔ de t'i kan nka an bɛ dugawu kɛ a ko ala ka ani sababa bɛn n badenw an bɛ to kunnafoniya kɔnɔna na halisa an bɛ se min ma sisan badenw o de ye an ka jamana kɔnɔna na yan aéroport la président ye yɔrɔ dɔ birikiden fɔlɔ da yɔrɔ kura de don n'a bɛna aéroport ɲɛda yɛlɛma a kunnafoni falen kow ka se ka olu bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka d'a kan ne maa min ye anw ka jamana in ta k'a lajɛ i kɔni b'a ye nin waati in na Mali aéroport a fana bɛ se ka jate farafinna aéroport ɲɛnamaw fɛ o de hukumu kɔnɔna na an ka président ale yɛrɛ kɔni y'a décidé k'a fɔ a bɛna fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na k'i hakili to aéroport in na halisa a ɲɛda ka se k'o yɛlɛma ka ɲɛ fɛn min dilanla yɔrɔ in na a bɛ fɔ o de ma ko tour de contrôle o de don tour de contrôle o de y'a tɔgɔ ye a bɛna dilan an ka aéroport la ni o ye aéroport international président Modibo Keyita ye Senu a birikiden fɔlɔ dala ka bɛn décembre kalo in tile 21 ma san 2024 Abdoulaye Mayiga n'ale premier ministre ye ale ye dɔ fɔ kunnafonidilaw ɲɛ
a kɛnɛ kan an ka jɛ an ka fɛn in babu la an bɛna fɔ an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ ni o ye ministre ɲɛma ye ale ye ka dɔ baara dɔ nun don bi o kɛra i ka dɔ senu pankulu jigi kɛnɛ la a y'o baara minnu don so kura dɔ o bɛna jɔ a bɛ fɔ min ma ko tour de contrôle o fana senfɛ i ka dɔ a ye yɔrɔ wɛrɛ fana a y'o kurunbɔ karili kɛ o yɔrɔ kelen na min bɛ kɛ sababu ye ka na ni lakana ye pankulu jigi kɛnɛ la. N'an bɔr'o la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye tile 16 baara dɔ ye o fana sigira sen kan min bɛna kɛ kunnafoni diba ye ka ɲɛsin ɲagata min bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ walasa ka se ka maaw la faamuya o kunnafoniw fana la. Baara dɔ nun don senu pankulu jigi dono la o bɛ se sefuwari miliyari 1 ani miliyɔn 300 ɲɔgɔnna ma walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la baara ninnu kuncɛyɔrɔ an ka kunnafonidilaw ye ɲininkali général de division Abdulayi Mayiga la ni o ye Mamari Kone ani Aliyu Ture ye a yɛrɛ ka cakɛda la yen nɔ an ka dɔn minisiri ɲɛma a ka dantigɛliw an k'olu lamɛn. An bɛ kɛnɛ min kan bi hɛrɛ kɛnɛ don man ka kan ka foli bila ka se an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma mun ye a cɛsiri pour que vraiment ni an bɛ projet fɛn fɛn la ka o kɔrɔbɔ kari kɛ sɔgɔmada in na o ka se ka lasabati o projet ninnu sanfɛ sira ani an ka pankuruso olu yɛrɛ bɛ se ka sinsin cogo min na kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la nafa fila min b'a la o ye ka lakana ka se k'o sabati hali bi ani lakɔlɔsili n'an b'a fɔ tubabukan na sécurité ani sûreté aéroportuaire mais a ka kan ka foli bila ka se an ka ministre des transports fana ma mun ka cɛsiri a to ni projet sera ka sabati mais foli belebeleba jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tɔgɔ la an b'o lase a seginna directeur général ma ni ala sɔnna ma kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la parce que a ye san 8 kɛ a seginna la an bɛ dugawu kɛ a bɛna taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ min na ala k'a kama hɛrɛ ye vraiment k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka cɛsiri la mun bɛ to ni projet ninnu sera ka sabati an ka jamana kɔnɔna la mais projet ninnu yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ma n'o ye a seginna baarakɛlaw n'o ye minnu bɛ baara kɛ tour de contrôle kɔnɔna la ani minnu bɛ ani sapeur pompier an bɔra ka cɛ yɔrɔ minnu visiter vraiment k'u jija minɛn minnu dir'u ma minɛn ni minnu bɛna d'u ma vraiment k'u jija k'a minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ k'u wasa don a la kosɛbɛ ni ala sɔnna an bɛ laɲini fɛn fɛn ɲini a kɔnɔna la pour que o bɛɛ ka se ka lasabati. Ayiwa n balimaw ni tun ye Abdulayi Mayiga ale ye kumakan ye nin ko in kun kan n'ala sɔnna an b'a dɔn a ye faamuyali sɔrɔ o la. Bon n badenw an bɛ bi ta bila yan an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma o de ye nin ye n'ala sɔnna sini an bɛ don babu tɔ la Marɔku ta ani a bɛ ka deli min kɛ ka ɲɛsin AES jamanaw na an bɛ don a la inshallah an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma kunnafoni na ka bɛn bi ntɛnɛn ma min bɛnna décembre kalo tile 23 ma o de ye nin ye